Mateke manyama ye ni doma fui ko yusu ambe kanumbaw fo Mali kono ale ni Mali koka fɛn be ni wati na no sogole be ikado radio Renouveau FM na mamu be nu bi kana je ikado Renouveau Télé San Frambu fo ku wale nyimando biye tarata e kalo kile muga ani konontondo marsi kalo samba fla ani muga ani fla yusu enine ambe sijo baminda kono mi bitalike kuna foni gafe ni yo wati abisebe francika na amaile maikado bamangala kado ande araju chaman tiga bi nyambulo amta kire wani ka fe araju dambe na araju benka abarakela ku fo ku wale nyumando amta jijeni ka fe araju dambe la mebo njana ka chedo amu fo ku wale nyumando nambora ya mita kado si samarala abe araju yere ko fo benge jangine amba fo ni wati na ninga awale nyumando faso kanu la mebo wele sebugula abarakela ku fo ku wale nyumando kolo masa be ni wati na karmu kado ka tarawre amba ka flam sufu ninga awale nyumando ambita ikado ka foselenge naninko FM abarakelawo Mamadou Dumuya ikado nyema ya mafu ninga awale nyumando mibi talike ikado ka fo pasteur la aleka radio sokolemana ni wati na no be ikado ka fo musa kone ko fo ana furmuso amufu ninku awale nyumando naro FM sanfe ikado danti fulimina ambita ikado ka fo kareri konnana ciendugu lame bo amadi danyona ka chedo ka wulika jo barka ka bo kosobe amufu ninku awale nyumando ambita ikado yuwaru ko fe Aba FM Mohamed Imaiga naka chido ku fo ningu wale nyumondo ukatimina njanu ka wulika jola sanga ani wati Kenya baka fe dana ya FM bujalo naka chido amu fo ningu wale nyumondo araju daka mbe marka kungoni wati na barakalaw ku fo ningu wale nyumando amita kebila ka fe Mamelon FM abarakelaw ku fo ku wale nyumando tamaninga fe Mamelon ikado abarakelaw ku fo ningu wale nyumando nyema ba be kay kone ikado abika na me Tisa FM konnana amba fo akatimina jana ka wulika jola sanga ane watu bela jelela Jongaga FM be yele manin ku fo arajo min so mana ni wati na ambe kado fo ku wale nyumando 88.5 ikado ka fo MC la journée ka chedon ku fo ku wale nyumando ikado danti efulimina radio islamique bebela lugu kufo kulukani abarakelo kufo ku wale jumando Zoom Africa be bamako ya sibinin koro abarakelo kufo ku wale jumando amibi talika ala skola alena ka chedo nege sibakoro bambale do Domba FM yuso abe karankufo ka karanto brifo ninga awale jumando akatimina njala amanya Zumana Keita ko ka fo barabara foli danti ikado foli mina yusu radio Royal FM abe kado misinin kufo ame misinin ka fo ningu wale nyumando radio wan la mebo tumia ka barakala bela jele fo danti foli mina yusu radio fenfe beni wati na nubi ka anname ambe kado barakala bela jele fo Jiba FM abe kati falaje kufo abarakala ku fo ningu wale nyumando ukatibina janu ka wulika jola abana Traoré marhaba kan memida basi tila koni ho akara cliff laizare ndesani nison ja koni manga o Traoré marhaba bismillah ani so jale do awo anyode fo wartangu sandangu awo gammi gotikoe ala yan so la de yo coupe d'Afrique nantata amata o kelen woni den soro koni ile korko ni obamulo de ba janyo masa awo ale record ni mungundura ale abati oma Abokar Bubu kado Sidibe de to daro ala on so denjela ay flow flow tay bubu ni bubu te samado bi amadi na ngoni yi kado kuna foni bamp mamina anti tazame bleni kamo nge ami soro kata anyere do kazame minga boaso nyimi obana ende sani ambora diwasi temere ambora zerka marajila okera doj mere jedi ku bari awo nyera na turana bamako muso gana bela jele na ukunda groupe Renouveau kade anta to muso ka meka gana ngaro la ne wala ni nana doro yaya ale be dejamta ale fana be dejamta abo ale fana be dejamta et puis on nyema nu be kega fait infâme hali shemsu se do ate kwala ka shemsu saka do ga yoro Traoré marhaba ne ko groupe ne bayindu mantra ci bayni fofana ka fo ninga wala nyumando ikado am ye amuso
bolokolo kanubaw do dɛ bolokolo kanubaw do fɛn t'an kun lajosi nka min ye u b'an sago la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn foli an b'a lase Tata Kane ma Madamu Sanɔgɔ e yɛrɛ bila o la i kɛra i kɔrɔkɛ a tɛ balan na o de y'a to n dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen u b'a wele ko Alubuyaki Kamara a bɛ Diboli ale ko ni e muso ani Modibo muso ko Sanɔgɔlakaw n'aw muso tɔgɔ fɔra dɔrɔn a bɛ dukɔrɔ yɛlɛ dɛ i m'a ye ni muso ni kungo bɛ yen i b'a fa jamu fɔ a tɛ kɔntan i b'a ba jamu fɔ a tɛ kɔntan ayi nka n'i ko Madamu karisa bɛ Madamu Tarawele a bɛ se ka bolo bila kɔrɔ ta ten parce que a t'olu ka bila la n'o kɛra sɔrɔ tabanitigi yɛrɛ bɛ danana bɔ gidatigi b'a laminɛ ni jelimuso bɛ se k'a ka siɲɛ 7 a banna ala k'a wuna ja ala ka sɔn ɲuman na ma amina rabi an filɛbaa n'an lamɛnbaaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o ka kan Useni Dawu ale bɛ nɛgɛw karafe la l'enfant de Kifoso l'enfant de Kitakuru ni Budofɔ Seydina Umar Keita joli garçon an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati n'o bɔra ye min ye kɔɲɔkɛ kura k'a taara sama ka bɔ kɔɲɔso la ko bi an kabini kurun ni directeur ka jɛ Zakariu Fɔnba an taara ni polisiw ye ka taa sama ka bɔ kɔɲɔbon a banna zɛri kɔni tiɲɛ kɔɲɔso don in ka tɛmɛ i ti bɔ i tɛ bɔ o tuma an minnu don ne ɲɛ an tɛna an si den k'a a dɔ la dɛ kɔɲɔso in ka di koyi ala k'an kunna ja Lajosi kun fɔlɔ n b'a d'i ma e k'a minɛ sa a minɛ e k'a minɛ a minɛ Youssou n'i y'a di a ma minɛ ni barika ye nka Mari Sogoba ta tɛ fiyewu indicateur Jiro Nouveau ale kumana nin y'a bɔ ko 3,527 ye an bɛ bi tarata bɔlen la kalo tile 29 marisi kalo san 2022 Youssou min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka Gawokaw k'u ɲininka o hakilina na o baara min sigira sen kan barika ni maaw fɛ a kɔni ko kɔni gwɛlɛyalen bɛ nin waati in da dɛ min ye gouverneur ye n'o bɛ Gawo gouverneur kɔni ko fɔ général Musa Tarawele a Youssou k'a ye tabali gosi dɛ ko ni wale min kɛra a y'a sɛbɛ kɔrɔkɔn min y'i ka dɔn barika ni maaw aw tɛ journaliste ye aw ka baara ye fɛn min ye o y'i k'a dɔn k'a fɔ lakana siraw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw bɛ jamana kɔnɔ jamana maa mun bɛ yen n'olu y'a jira k'a fɔ aw ka taa aw ka jamana kɔni bila a ma se bilen a k'a dɔn maaw ka i k'a dɔn k'u ɲininka o hakilina na o ko kɔni na a ko min ye général Musa Tarawele a kɔni ye lettre ci n'o bɛ Musa Jara tɛ Tarawele don dɛ fasili la yɛrɛ le gouverneur de la région de Gao, le général Moussa Traoré. Ayiwa ni journal y'a sɛbɛn n'a ye a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Musa Traoré kɔni ye k'a ko nin wale min kɛra barika ni maaw fɛ ko nin bɛna ni jamana yurukuli ye a na ni basigibaliya an ka jamana kɔnɔ a ma ɲɛ min kɔ commandant de la force Barkhane n'a bɛ Gao Youssou gouverneur kɔni ye k'a dɔn bataki ci a mɔ ni k'a jirala k'a fɔ aw ka baara ye fɛn min ye o ɲɛdɔnlen don o sidɔnnen don nka k'a don dugu kɔnɔ ka taa dugumaaw ɲininka o hakilina na n'a bɛ wele i k'a dɔn k'a fɔ tubabukan ko micro trottoir k'a y'o baara min kɛ k'o tɛ aw ka baara ye dɛ o baara in fana ni fɛn min bɔra o la a ka sigi n'o ko kɔni ye gouverneur ye nin kuma in kɔni fɔ a ko nin wale in ale tɛ sɔn fiyewu u ye nin min kɛ a ka dan nin mɔ a ɲɔgɔnna wari kana kɛ i ka dɔn ale ka marabolo kɔnɔna na fiyewu a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ commandant de la force Barkhane ye k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ nin wale ninnu tɛ wale ɲuman ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa yɔrɔ k'a ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu i k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara i k'a dɔn n'a bɛ ka baara kɛ olu ka jamana kɔnɔna na ni u hakilina to o ko kɔni ye Youssou ko aw man ka nin kɛ nin tɛ aw ka baara ye a tɛ aw ka sariya kɔnɔna na a baara i k'a dɔn a bɛnnen fana tɛ aw la gouverneur ye nin kuma in kɔni fɔ o sen fɛ a ye i k'a dɔn k'a fɔ hakililajigiw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a ko ninnu ye farati baaraw de ye baara min n'o man ka kɛ fiyewu anw ka jamana kɔnɔ finitigilaka fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala maa mun na kun ye basigi ye anw ka jamana kɔnɔna na Youssou a ko ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan u bɛ diɲɛmaa ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ ka don maa mun kan ni ka olu hakilina ɲini nin cogo in na maa wɛrɛ fana bɛ yen aw ka kow man di olu fana ye fana o baaraw fana kan ka sigi sen kan nka n'i ye nin jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ko nin wale in kɔni ale b'a sɛbɛkɔrɔkɔn a bɛ ka na ni fɛn wɛrɛ ye ale ka marabolo kɔnɔna na ale dun tɛ foyi fɛ bɛn ni keleya sabatili kɔni kɔ a ko nin min kɔni kɛra k'u b'a ɲini ka dɔn barika ni maaw fɛ u ka nin ko in jɔ joona joona
u ka nin jɔ a kana kɛ fiɲɛ wɛrɛ tuguni an ni an dɛmɛbaa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin kuma in fɔ o ka sɔnni sigi fɛn min kan ko n'a sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna baara wɛrɛw sigi bɛ sen kan u bolo Yusu k'a b'a ɲini u fɛ u k'a jɔ n'u m'a jɔ ni fɛn min bɔra o la k'u bɛna a ye dɛ ale kɔni ka marabolo kɔnɔ wa a ye tabali kɔni gosi k'a fɔ ko barika ni maaw u donnen don ni fɛn min ye o ye lakana sira kɔni ye kana n'i k'a dɔn k'a fɔ wale wɛrɛw ye n'o b'i tali kɛ kunnafoni baaraw la Yusu k'o t'u ka baara ye an ka jamana kɔnɔ koyi journalistes tɛ journalistes de kan ka taa maaw ɲininka o hakilina na aw hakilina ye fɛn jumɛn ye nin na nka a fɔlen k'aw k'an ka jamana bila n'aw ye journalistes ka baara kɛ ka maaw ɲininka o hakilina na barika ni bɛna taa a bɛ taa ko a tɛ k'ale ka marabolo kɔnɔ général kɔni ye nin kuma in fɔ le gouverneur de la région de Gao le général Moussa Traoré condamne cette pratique. Ne ba do ngo ap ngono ngibna fene ngo jarala kado Traoré la kado e gara Doumbouya ya bo indicateur juru nouveau kono indicateur nouveau ni ale bla ne be awa 7 minu ba wolo ko républicain sambi so banengale sabanengo minye général Moussa Traoré ale kado démocratie ale nale général Moussa Traoré awe kado ale ka fanga d'Afrique minye awa takoflana espace mimbe ni obitalike awa ni siglipike ninga kuma awe kado anga démocratie ka jemu fanga ka sa obike kamale ndo be minye awe kado sebendo be na ba anga kuna fondi sira kura nu save bololo kamale ni utoko atoko ko Umar Barusi dibe Umar Barusi be minye mali plimi ani minye groupe renouveau lu koni awe kado jemu nganzigi jemu ngami na takofla nangera ninye minye awe kado Umar Barusi dibe ikado aye mamunu ni mamunu weleza minye awkado ulematu damele madam damele ulematu so kafo ani awkado minye manyema mimezon la presila jande no temena kabwe minye awkado sende yashi manyema agebo buare eka ya aparata no temena kabwe minye awkado madobe no nadaragana da sinin faso irwato o manyema daba jawara ikado RDA ani Aminata Draman Traoré nunu ne me awata ko flana boloka olu be se ka chamo ba de jemu fanga ka la joti ne mi anga démocratie sa mi zabani ngale mi Umar Baro Sirbe akonu ngbe ka de nyingali tengola mi awkado nyera la nunu bela jele uka tat fota fo nga soni sigila minga anga sa mi zabani ngale démocratie ikado awatoka je chama mbala koy kadwa ke munye mi awkado jamana kono dombi politiki awani politiki to fu jana la jo sa dobini ina fa do ka fo no la jo awekado malido ngoni matanye kelesiyo politiku la malido ngoni maso politiki mali jamana politiki ketukoy la josu ngano bela jeleka ani anga société civile la josikado awaminye société civile ikado mana ni bela jeleka ulu ko ne tukumina jamana kono bi la josu ukumano bela jeleka no tbaraka boy anga awekado dine manyema do la josu ulu kemme ka jamana ta ngonoma ulu kemme ka demokrasi inta angonoma la josu ikado mana ni bela jeleka minye awekado banyugo dande Agibu Buare, Ninale, Avocado Commission Nationale des droits de l'homme, c'est un des agents. Agibu Buare, mi Antoine Damele Rekorokedo. Barakai. Ivan Antoine Damele. Katika ubranga ya famia ni Antoine Solange ikado awaminyo okoroge agebo Buare la josi awekado nale président de la commission nationale des droits de l'homme CNDH ani awekado présidente de la coordination des associations ONG féminines
kafo min ye madame Dambele ulematu so laso awakado nungoni ya battery e kado awami ni kafo ku ya battery awakado ni dugodogo fanfa be no kemme ka dangare anga demokrasi la fanfa be awakado no olube awakado kesawe kanga demokrasi ka kuna wolo dama lasu uyenni mbela jele battery ami daba jawara ani awakado maître Muntakatal Musa Mara e kado awami ni olufana mana ni toka je chama mi no tabana ka boy mi awakado jamana deun ko lu ko yo ma bo politique la re wa yo ma bo politique maula ni jati minake iba ka fo awami ni fam fembe no lu ko dum se ka nyele jamana deun ma ni obsika ke kamana gwa jamana deun ma anga demokrasi ambase ka fura soro la wa anga demokrasi awakado ayeda ngari anga armadia tabulo la ani jamana ere tabulo ikado awakado ni ukmana ni mbela jeleka lasi awakado yelema mun muna do ala o bela jele fo la yo si akoni ngara siga baro dubai bawo awakado jamana ma chamambe mun nyu sigi ninga Umar Baro Sirbe anaka invité nungu lame o de kay ninga tla ko mo fle démocratie sans bisaba ani kele mun ceba mun ye baraba ke a watula mun demena musatarawle fan wati la akara ka soro do yo ko denye o ya soro do buika do ka fo benala kana mana bo uye akara chugodi sara jumane sigira singa wala sanga se bimo o bara mun ga to ka mo hakili la kunu akola o kafsa ko sobe abana o ame barufo ni ya deuxième édition abana o ala ka kenyeta amina rabi Yusu kado le gido ale pumana ni labembe ka ke sisa sungalo nyebla baro o labem bi ka ke Yusu ani sungalo to manja blen fiu parce que ba le gido konna na apmana akomi ni kado ka fo DGCC amanyema bukadar dumbiya ale koni apmana ina fo wati ni wati uni kuna fo ndilo kon bi nyuanye o bara musiki mbe singa dadu mun fo nkungo ke barawla ka se ka nyefoli chamange mo bise kutafa do chugumina akodala ode kamo juma do kalu kile muga ani duru marsi kalu samba fla ani muga ani fla ka do dunanjugi so bala bamakoya Yusu apme kuna fondila onye koroni nga nyefoli ke ako ninye ladaye ukoni mbolo ni kuna fondila ukase ka nyuanye jamana kungango kibaraw ka hagaja ika do dadu mun fon kungango kibaraw kase ka nyefoli chamange akodala ogbola mimbe akola ika do songo yele dikola walima bara munganga sigisinga ferej mone kanga sigisinga akobela jelela kase ka nyebo Yusu mo kase ka famel chamanzoro jamana imbe gola kono dugunde mashila lakana baliya obe anga jamana konnana si dawo jamana ni iyumu jamana oluka nyengili onana dofara akobela jile koninga nu nye gola mu nu kembe sabuye ninga nani kololo bay dadu mun fon soro liko konina anga jamana konnana bar sabula ni jatemine ke camion chama mabade de bibo da so le me jamana dowla ani jamana do ni nyonche bi o Yusu ninga ta dadu mun fon chama ta o yorowla o andumbe kan sese ka do sungalo konnana o bela jele ba do ka fo frefon halna soro ika do hakna membe faso do na abseka no ya chugo mino o baro sige mesi ngade nga fiemseni mumbu ula o kase ko nyefo mawye maw kase ku tafan ko nindo odi kama bukadar dum ya mbe ka do ko no fon law nyekoro akoko na mamu be no lu joro lembe bi ko sungalo ko an laba na keta ni gole akono tangwa dadu mun fon do be na fara uka wal mo beton chugo na wa ma chama mbe ki yere yinga Allah ni watina fasike ba ko minye bukadar ika do dum yayi akoni ye koloni bubo nywana o ka jira ka fo ko anga na tamakia o ko minye ka do dadu mun fam nye o Yusu ka bina no ya mawbulo amina soro la fia fanana bar sabula ko magazin fale do tetew o ye kloro etwara dumene ala ka ke ala ka ke o koni nyene fo kunu ngo angame ka sakunlota na masa blatula dra bava akana mvade ma anga blani hakile ko ne an sika ke ko anga hakini na ambargo be ko gele ko sika ke ami jena ide na sona Par ailleurs, pour le mois de Ramadan annoncé pour cette année et pour cette semaine, le directeur a donné une assurance totale qui se passera bien et dans des conditions plus que normales. Abana. Oita fon bamangala. Uko ngame ka ko su bela jele ke wala sa sungolo se kala tama kunya. Ayofo. Ko fero sigi mesinga. Dua kun yere konna na fero kangaro sigi mesinga wala sa sungolo ka teme chugo yumana ina fo laini mi. Yusu, il n'y aura pas de rupture de stock pendant le mois de Ramadan.
ayi fo ma fait balo ko ko ni mi otna amaje ka foko dadum fam ko o bena ko ni ko ti soro wa ko chama ngon mi ye yusu ala ka dam bema o kibara kon bora ka bi mi bitali ke DGCC yusu amanyama bogdar dumya akme kuna fondlo nya ko ya jira ka fo o kan hakilna tike piu mi bitali ke sungolo la nyina wa o ko kon mi no ya mi dadum fam wi o ko be soro la fia ko na katina ke ngula ya koi o mi ni songo fona e o bena bere ben wala sa mo ka se ka la fia soro akola ko note ko ka faso don bela jele hakili si ka fo ko magasin fallait de Teteu le volume des produits dans les magasins est énorme et rassurant pour que les populations passent un bon mois de Ramadan. ala ka nguna kya Yesu ala ka nya ka dan bema min ye ka do Mahamadun Touré ni ale ka fasiri le gido konnana o kan ga hakilina tige sungalo tige cogo nyumana ala ka ke amina rabbi dadu mun fangula abino goya la si anga bedi alama ala ka nguna ja mali ala segeno ni ngom mali ala segeno ni ala be ire ka pamate ala ka nguna ja wala e ko mali ala segeno ni ala be ala kan sutura ala kan sutura kasi mame frame min daw ka sungalo mami famia oyo jumai wa go sungalo kalo bay aslama anga nga nyogon deme wayi maintenant fora awa famfa be a commerçant munum be awo commerçant do dagelea olu a commerçant do be olu islamawi ado keme kam misiri joka de islamama wa do be u se bo misiri kono olu de betla ka songo yelo ka senga o fana bɛ dépend non suivi tɛ kɛ an ka kow la Bamakɔ yan Mali kɔnɔ gouvernement ka suivi kɛ sukaro ye nin hakɛ ni 100 don a ka to 100 la ni 110 don a ka to 110 na ni 120 don a kana tɛmɛ o kan ni mama minana la i bɛ taa sɔrɔ commune 6 prix ale ni commune 4 prix tɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ min bɛ aw ka da la o ka prix ani min bɛ kariku na o ka prix fana tɛ kelen n'u ye dɔrɔn k'aw fila bɛ minɛ ka minɛ cogo di lajosi ala k'an kunna diya an bɛ n dɔgɔkɛba n'o ye Kasimu ale ka awa ka dɔ journal an b'ale ta n'o ye reporter min ye an ka faamaw ye wolomasiri tabaw sibiri do marikalo tile 26 san 2022 min ye an ka wolomasiri tabaw ye minnu kɔni kun b'a fɛ ka taa Menaka awa waati min na o y'o kunda yen kan min ye bandi dɔw ye olu kɔni bɔra moto la min ye ka sin ka o dɔrɔkɔ anw ka awa wolomasiri tabaw la a b'o de kɛra sa an ka wolomasiri tabaw u ye balali min kɛ an ka wolomasiri tabaw u jɔlen don u fana sina ka aw k'a dɔn min ye karaw kɛ ninnu ma kofɔlen ninnu na karaw kɛlen i k'a dɔn aw min ye u ye maa kelen fa an ka wolomasiri taba maa kelen jogina min ye u ye maa dɔ minɛ min ye maa min minɛ i k'a dɔn aw min ye u na sɛgɛsɛgɛli busanbusan k'o la a lajɔsi min ye aw k'a dɔn nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye awa postu ye postu mi n'o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko ninnu taara ka taa bi o daga yɔrɔ in kan min y'an ka wolomasiri tabaw olu daga yɔrɔ dɔ ye maa ninnu taara ka taa bi olu kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni maa kofɔlen ninnu min ye u ka dɔ taalen ka taa bin sa min y'an ka wolomasiri tabaw fana ye karaw k'u la o karaw kɛlen lajɔsi k'o de kɛra aw k'a dɔn min ye kɛ sababu ye maa kofɔlen ninnu aw k'a dɔn u k'u boli ni ka taa don Asongo dugu nana min ye an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la min ye walasa u bɛ se ka ninnu nabɔ dugu kɔnɔ cogo min na nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye bɛ k'a fɔ awa Menaka yɛrɛ bɔda la lajɔsi ninnu kɔni e ka ne ko Asongo Menaka Asongo kɛ Asongo k'a dɔn awa min ye u bɔra o kɔnɔ walasa u bɛ se ka taa attaque kɛ Menaka cogo min an ka wolomasiri tabaw olu ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ olu kɔni aw k'a dɔn n'u ka fɛɛrɛ don i k'a dɔn u taara ka taa o ɲɛkɔrɔla tigɛ ni ka dangari ni maa kofɔlen ninnu na lasiw b'a jira k'a fɔ lakana ko min i k'a dɔn n'an b'o ɲinina min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u kɔni ma sigi u ma sɛgɛ wa min ye aw k'a dɔn an ka faamaw ye olu kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ
filani n'o ye Menaka yanfa ani Azongo yanfa u bɛ se ka dangari maa kofɔlen ninnu na cogo min walasa jamana basigi ani lafiya bɛ na la min ye ko hakilina talen don an ka wolomasiri tabaw ɲɛma Ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an ni bɔ reporter kɔnɔ. Yusu an ka taa Kayi dɛ reporter kelen ale kuma na a ko min ye Kayi gouverneur ye colonel Musa Sumare a bɛ ka fɛɛrɛw n'u dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa mun ni kɛlɛ kɛra sababu ye walima jɔnyawale kɛra sababu ye ka maa mun bɔ o sigiyɔrɔ la olu bɛ se ka sigi cogo min na ka na i k'a dɔn k'a fɔ o sigiyɔrɔ la Yusu o baaraw bɛ ka sigi sen kan parce que b'a ko association de rassemblement malien pour la fraternité et le progrès i k'a dɔn k'a fɔ RMFP a gabana olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ alamisado kalo tile 24 marsi kalo san 2022 a kɛra ka dɔ sigi des enfants na ɲɛmakɔrɔ Yusu dɔ wɛrɛ tɛ ka se ka na kuele kɔni fili an ka jamana faamaw mɔ i k'a dɔn k'a fɔ walew la n'o bɛ tali kɛ jɔnyawalew la i k'a dɔn marabolo dɔw kɔnɔna na ka yi ɲɔrɔ ale ni Kita ka se ka na ɲɛfɔli caman kɛ fasodenw ye a kunkanko kibaruyaw kɔni nka Yusu a ko min ye k'a dɔn kuma mun tun bɛ maa mun bolo olu kɔni ye kuma ta ni ka walawalali caman kɛ k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka jamana na bibi na a ko jɔnyawalew bɛ yɔrɔ mun na ka se ka caman maana maaw ka se ka faamuyali caman kɔni sɔrɔ nka hakilina ye min ye k'a dɔn k'a fɔ ni kiriw ma ɲɛ u ka kɛ a zɛrɛ nin jɛ kan baaraw bɛɛ lajɛlen ka latigɛ ko ɲuman na Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ kuma mugu tun bɛ maa min bolo n'o ye conférencier a fɔ Mahamadu Konate alias Arasumande ale kɔni kumana a ko tiɲɛ don min ye k'a dɔn Kayi gouverneur ye an bɛ don min na komi bi min ye le colonel Musa Sumare o k'a bɛ ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan maa mun ni k'a dɔn ni gɛlɛya sera u ma ka sababu kɛ jɔnya ye olu ka se ka segin kɔ ka na i k'a dɔn k'a fɔ u ka yɔrɔw la Yusu ka to o sigiyɔrɔ kɔni na Yusu tiɲɛ don o baaraw bɛ ka sigi sen kan nka hakɛ dɔw bɛ olu fana kan k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la walasa i k'a dɔn k'a fɔ kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na kirikunda ni ka maaw bila u ka hakɛ kɔni kɔnɔna na min ye Konate ka kuma na ale bɛ yen a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Kayi yanfan fɛ min ye Surakata Semiga ale ye k'a dɔn k'a fɔ juge kɔni ye k'a ye wulikajɔ dɔw kɛ waati dɔw kɔnɔna na Yusu n'i y'o wulikajɔw yɛrɛ la ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugukolo ko tun bɛ a ko kɔni dala kiri tigɛra cogo min na Yusu ni k'a ko taabolo bɛɛ lajɛlen lajɛ olu kɔni kumana o caman fana ka i k'a dɔn kunnafonidilaw kɔni ɲɛkɔrɔ Yusu a ko dɔw bɛ sinna a bɛ san 30 bɔ ni dun ye gɛlɛyaw yɛrɛ ta k'a lajɛ ni kow bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan walasa lakanaw ka se ka sabati fan caman fɛ bɛɛ ni kɛlɛya ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kiriw ka kɛ a zɛrɛninjɛw kɔ baara bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ ko ɲuman na bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ jotigi ka se ka jo ni ka jalakitigi kɔni jalaki olu kumana o ko bɛɛ lajɛlen kan n'o ye i ka dɔn Arasumande ale ni kuma caman kɔni fɔ a ko min ye maa dɔ fana bɛ yen ale kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfara dɔ kɔni bɔ ani su ni ɲɔgɔn cɛ maa min fatura a mɛnna ka na ni sɛbɛnfara dɔ ye o kɔni nɔ ka Yusu k'o ye ko min kɔni n'o ma taa olu jimi fura fɛ cogo si la Yusu ka kow lajɛ ni ka a lajɛ a zɛrɛninjɛ kan ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da kiriw ka kɛ a ɲɛ kan a zɛrɛninjɛ kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ jotigi bɛ se ka jo cogo min na ni ka jalakitigi jo ka jalakitigi jalaki Yusu nka a bɛ ka taa cogo min na ko fo k'a fɛsɛ k'a lajɛ n'a ma ɲɛ ka wele fili furancɛ fanga ma ɲɛmaw ma u ka se k'i sen don nin ko in na walasa ko in bɛ se ka lajɛ cogo min na Yusu a banna Jabel Tienu ni y'a ka fasiriya ye min bɔ i ka dɔn le reporter kɔnɔ reporter ni y'ale bila lajɔsi an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la nka Kaɲa Anya Sanogo an ka musokɔrɔba ɲuman lajɔsi a y'an ka denkɛnin ka anniversaire a y'a seko kɛ an b'a fɔ n ko awa Ala k'a sara min ye anniversaire min ye an ka mɛlɛkɛnin a ye san kelen sɔrɔ a ka zamɛ dunna kunun ka taa ka dɔ tigɛ a bɛ kɛ cogo di ani Kaɲa a y'a tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ka musokɔrɔba o da ma gâteau don a da dɛ a gâteau don a da a banna an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i k'a dɔn Kaɲa Aja Sanogo zɛrɛni na an b'a fɔ a ma ɲina Kunba Sidibe kɔ Yusu an bɛ ɲa ale bɛɛ i ka dɔn Kayi ni waati in na an bɛ Kayikaw fo ni k'u waleɲuman dɔn lajɔsi Kayi gouverneur a ye wulikajɔ min kɛ min ye a ka dɔn siyala woloma min n'o b'an ka jamana fan dɔ fɛ a wulikajɔ min kɛ a bonyana o tuma an b'a fɔ k'a ni ce nin ko in a latigɛ man nɔgɔn dɛ ni i y'a kɛta yangaw b'a fɔ k'i b'olu fɛ n'i y'a kɛta yangaw b'a fɔ k'i b'olu fɛ e k'a tigɛ sariya kɔnɔ ale bɛ ka taa n'o sira bɛɛ ka hakɛ ani sariya ye min fɔ o ka d'u ma an ka fo Osefɔrɔw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Jaje Boli sinafɔma an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jaje fo ni ka a waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na a bɛ ka na mɛn nin waati in na Yusu an ka taa sugu la
lajosi nyambole juaro opma amina kunavone siraka nga minye anga samata sego wi ayusu amebo bi kokura be amebo kokura kun tinisi ambe tinisi ci afesa ande lelo la ame dia zoro ga tinisi la zoro kana am ta compliment o ka kadanye ko sobe ya ne majia ala deli bide duna ala deli bide note ala deli bide ava system de manya awon video okay ami do okay da note entraîneur ni akapma fora ngui abinya anjoli sanduru ibe yorokele abinya sa afatma ta bi abi do ay bi ko ni abe ikado abe be dabaliba ala ka kɛ abe be dabaliba fo grand sœur be saga do furu labi grand sœur awa ke go sugudi awa silase madame magasuba ambe saga yimi bi nesane ambe saga do furu labi go sugudi angata lajosi awo alaga anga ambe saga do furu labi ambe saga do furu labi awo angata no bi ambe dezuruge awala ambe saga do lajosi ambe le sorta ça ale manedu minye awekado ministre de l'économie et des finances bismillah ale koni awekado kuma do tengul le sor di kado le sor ayo ke awekado anga kuna fondi sebe bismillah lase apmana minye sanction mi no tara anga jamana kama minye abunyingale korola alfutene sanu ale koni ya jiraka avo minye awekado sanction mi ndara betao awekado ningo datuko aunye minye sedao manyema ufe ikado kate sharia kono ate hakan kono tuko sila lasi abi ma dabali ba bismillah minye awekado ministre de l'économie et des finances apmano ka lasi awekado minye aunga jamana minye ikado betao aleni aunga jamana ni nyanja ni jamana munu mbala ikado awa minye sharia debu ula o sharia otika wuli tuko sila mai awekado minye nyerala convention dobe sur le commerce mondial la josi minye convention de Vienne tati mimbe no awekado tableau munu tigira betao la ikado o yechare aboloyi no numéro 006 13 la si awekado no betalike imuama minye awekado nyerela ajokale nduka awekado minye uka wale mimbe ninga awekado mamnunga navulo be ninga lateme kasoro amado siracha amabe la si nga benata minye anga farafina jamanao o ma nyemao ulu koni awekado betao ningo dashwa au nye lasi kabino de karata ministry koni ajira ka fo minye anga jamana koni plendi lado o plendi awekado okra kuna woloye ga benata minye damakasi sebe lasi awekado abenata minye halibi ngangabi fo lasi no temana kaboy minye awekado ministry aya jira ka fo awa fe mi be no na folo mi no be awekado bo besaola ni ikado ananga jamana ni besao che la su o mi fleni mi awekado fe mi be ni ba wole ko BIDC la su awekado ani bewa la su ukame ka numbele jele ninga feretige awekado ka awni nyema ka ko do nywana awekado sorosirala ga benata mi anga jamana ma nyema ulu ko nimbe wuli ka jola lasi alimunu be munu nga nampolo awekado ni anolwe barake nyonya barake nyonve lasi awekado on nampolo ko aw bela jele nyefa minye awekado gelami be no tambe awekado ka nye masikere bi no ye awekado ikreni ye irisi luka awekado manganyi lasi ko kembe awekado ka fiebado minye ali amunumbe farafi jamana la lasi awekado ko bi kegele abaya ama no temana gaboy ikado anga jamana akunganga awekado yirwa minge no ye kurasanzi ikado bi saba ani doro kasro awekado minye angumbe ka temoka nisedo maunuka awekado minye sangjombe ikado nyangini mindara ka aunzegere nyangini minni kundala nyangini mi nate sharia kono wala josi awekado minye nyerela ayajira ka fo awa minye angmbanyini mi yirwa sirafe kemejo
ka bɔ 4 na walima ka bɔ 7 la ka taa 5 la lase aw ka dɔn ministre ye da dɔn nin bɛɛ lajɛlen la min ye Alpha Sanu a ko min ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen natigɛ min ye an ka jamana fɛ min b'a to aw ka dɔn yiriwa sira yiriwa o sira o bɛ se ka kɛ cogo min na min ye aw ka dɔn ninnu kɛ bɛ ka nin min ta k'an sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn aw min ye wari dɔw bɛ yen olu tun kan ka bi anw bolo min ye o ma se ka bi cogo si k'a tɔgɔ kɛ mun ye min ye aw ka dɔn o ni gɛlɛya min taara k'an sɛgɛrɛ minisiri kɔni ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min ye o baara o bɛ sigi sen kan waati min na aw ka dɔn ni bɛn ko la min ye maaw ka hakɛ bi d'u ma an ka bila an ka hakɛ kɔnɔ dɛ an ka bila an ka hakɛ kɔnɔ lajɛ si aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn minisiri a kuma na a ye kuma caman fɔ kuma minnu aw ka dɔn n'olu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ani ka dɔn an ka jamana min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen ni aw ka dɔn micro ani petite moyenne entreprise MPEMA lajɔsi min ye aw ka dɔn walasa olu bɛ se ka yiriwa cogo min na walasa da bɛ se ka kɛ olu la cogo min na min ye aw ka dɔn miliyari 14 miliyɔn 14 $, i ka dɔn o bɛ t'i jɔ miliyɔn 7 n'a kunkan fɛnna walasa aw ka dɔn min b'a to an bɛ se ka aw jigiya sigi o la ka dɛmɛni d'a ma min bɛ se ka aw ka dɔn k'o lakunu cogo min na. Lajɔsi nka minisiri i k'a dɔn ani aw minisiri min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye Clara ye o i k'a dɔn o ye banki belebele minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ i k'a dɔn o ka lasigiden min bɛ yan min ye a n'o aw ni Ala sɔnn'a ma don n'a nataw la video conférence an ka minisiri kɔni ne sigi o la ni ka o kuma bɛɛ lajɛlen kɛ lase an ni maa minnu bɛ yen n'o an ni olu bɛ partenariat la bi n'o kɛn bɛ dɛmɛba ye an ma i k'a dɔn a bɛ san caman bɔ i k'a dɔn aw min ye an n'olu kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o ye Laginɛ ani Moritani olu frontière kɔni lase aw k'a dɔn an n'olu bɛ baara la wa i k'a dɔn gɛlɛya si tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen minisiri ye i k'a dɔn aw lesɔr maaw ye olu y'a ɲininka min ye aw k'a dɔn an bɛna se sunkalo la min ye aw k'a dɔn hali bi min ye fɛɛrɛ jumɛn minnu bɛ yen walasa aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani hali ni sunkalo yɛrɛ tɛ fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don walasa maaw bɛ se ka aw da dumuni fɛnw lafiya sɔrɔ olu u du lafiya la olu bɛ se ka aw k'a dɔn latɛmɛ cogo min na lase Alfuseni Sanu min ye a ko gouvernement de transition o kɔni aw kɛrɛnkɛrɛnnen la président Assimi Goïta olu kɛn bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamanadenw bɛ lafiya cogo min na min ye aw k'a dɔn sugu lajɔsi o bɛ se ka kɛ lafiya da an bolo cogo min wa sugu bɛ nɔgɔya cogo min na min ye u kɛn bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ an ka sɔrɔ bosonbaw ani an ka jagomafila tigiw min ye aw fɛn minnu bɛ yen n'o ye malo sukaro tulu ani aw k'a dɔn sogo fo ka taa se gazi ma min ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw jamanadenw bɛ se k'o sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na lajɔsi i k'a dɔn aw min ye minisiri ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko jamana si tɛ yen ko n'i t'i yɛrɛma hɔrɔnya ye i ka sɔrɔ sira la n'o économie ye tɔ ka jaabi fɛ yen tɔ ka jaabi fɛ yen dɛ wa an k'a lajɛ an ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye an ka aw k'a dɔn min ye an ka sɔrɔ la an ka nafolo la an ka kan yɛrɛ an ka dunfɛnw na ko de ɲɔgɔn na tɛ an bariko bɛ an mun an bariko bɛ an mun kan yan anw yɛrɛ lafiyalen don da dunfɛn dɔw la ka tɛmɛ dɔw kan an k'o fana fɔ dɛ lajɔsi min ye minisiri y'o kuma fɔ i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye an ka jamana ye an ka wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min ye aw k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen n'olu ye aw k'a dɔn fɛnbaw ye lakana sɔrɔ taa sira min ye aw dun ka fa ka sabati yiriwa sira minisiri Alfuseni Sanu a kɔni y'o kuma fɔ a ko a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fo min ye ka jamana ɲɛmaaw fo wa an tɛ ka aw min ye jaabi sɔrɔ cogo si la wa an tɛ ka kunnawolo sɔrɔ cogo si la ni an ma a lajɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye ka baara kɛ jamana in bɛ se ka yiriwa cogo min na o tuma k'a bɛ aw k'a dɔn kunnafonidilaw fo kɛrɛnkɛrɛnnen na aw k'a dɔn min ye ESO ani i k'a dɔn kunnafonidila minnu n'anu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a jira aw k'a dɔn sanga ani a waati ale kɔni na bɔ ni ka kunnafoni di jamanadenw ma walasa jamanadenw bɛ faamuyali kɛ cogo min na o de kaɲi Fatumata Mayiga ni ale ye aw k'a dɔn minisiri a ɲininka a y'a bɛɛ lajɛlen baaraden ci a tɛgɛ baara kaɲi
ala ka mun ja ami ala ka sawu man ami Yusu min ye i ka dɔ ka fɔ kunnafoni an bɛ taa nɔka ale bi sɔrɔ de Bamako ale kumana nin y'an balimamuso dɔ ye Yusu ka dɔ larabu don a kumana a ko min ye tɔɔrɔ min bɛ musolakaw ka guwa kɔnɔ a kana kɛ an farafinw ɲɛna ka an dɔrɔ don dɛ Yusu a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a bɛ hali larabu la fasikɛba a kumana muso in kɔni ye kuleka de bɔ woyi ni woyinbaden a cɛ bɛ fɛn dɔ kɛ a la Yusu a denw ɲɛna k'ale bi maloya n'a a ye min ye ka a sɛbɛkɔrɔ neni ni ka a dɔgɔya a denw kɔni ɲɛna i k'a dɔn Nazuwa ale kɔni kumana nin ye k'a dɔn k'a fɔ furumuso ye a ye maa bɛɛ lajɛlen k'o ladɔnniya min bɛ a ka sanga ani waati a furucɛ a b'a neni a t'a neni yɛlɛworoma Yusu ni furucɛ dimina i k'a dɔn a bɛ ko caman kɛ i n'a fɔ ka telew ci ka tabaliw kari-kari furucɛ kɔni b'o walew kɔni kɛ a kɔni kumana a ko furukɛ kɔni n'a dusu bɔra a bolo ma bɛn ni fɛn fɛn ye Yusu a b'o ta k'o kari walima i k'a dɔn k'a fɔ a b'o ta ni k'o keri o fasikɛba ko min ye muso in ye ale kumana a ko den b'u u bolo den b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ si ye san 16 ye nka hali k'ale wele ka na jɔ Yusu o t'i kɛ nini kɔ dɛ min ye cɛ bɛɛ nini fasugu bɛɛ lajɛlen ta ni ka ale sɛgɛrɛ Yusu mɔgɔw ka hakɛ to ninnu bɛ ye k'ale yɛrɛ se k'i d'a ma o la cɛ b'o ta ni ka ale sɛgɛrɛ sanga ani waati Yusu o ye wale min ne a tɛ bɛn ale ma fiyewu nka ko nin ye maa dɔw ɲininka olu b'a fɔ k'a fɔ min ye furu kɔni ye ko jɔnya don ko jɔnya kɔni tɛ dɛ nka an bɛ don min komi bi faamuyali ma se ka na yɔrɔ caman na a ko kɔni dala a ko n'ale y'i sigi kuma dɔ la k'a denw lajɛ ale bɛ miiri ka tila k'a lajɛ i k'a dɔn cɛ bɛ min ta k'ale sɛgɛrɛ denw yɛrɛ bɛ ale lajɛ sanga ani waati n y'a fɔ ko dɔ si ye san 16 ye dɔ ye san 14 ye nka a tɛ ale yɛrɛ de neni yɔrɔ woloma yɛrɛ a denw ɲɛkɔrɔ i mɔgɔlankolon mɔgɔw ka hakɛ to i k'a dɔn i donna ta i bɔra ta a b'o de ta tuma bɛɛ i k'a dɔn k'ale kɔni sɛgɛrɛ ko don dɔ la ale yɛrɛ bɔra mobili la waati min na ale bɛ mobili la dugu kɔnɔna na Yusu o ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a den dɔ bɛ so kɔnɔ a bɛ n'a fɔ ko nin fari kun man di a la cɛ y'ale wele i k'a dɔn nɛgɛjuru sira fɛ k'a fɔ k'ale bɛ i k'a dɔn k'a fɔ mobili boli la hali n'a ye wele n'i m'a ta k'o y'a damana kuma ye ale b'a bila haut-parleur la n'ale y'a bila haut-parleur la ale kɔni kumana cɛ ye kuma bɔ ale a da kɔnɔ ale denw yɛrɛ sigilen ɲɛna Yusu ko fo ka ale maloya ko nin kɔni ne b'ale ka sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ale nani yɔrɔ tɛ woloma a cɛ fɛ hali a denw ɲɛna a b'a lagosi a bɛ kow ta k'ale sɛgɛrɛ ko furucɛw k'a jateminɛ k'a fɔ min ye i k'a dɔn furumuso kɔni ye fɛn min m'a don i n'a cɛ aw ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ soju la nka ka denw sen don a la k'a fana cɛman in dɛ ko nin kɔni bɛ musolaka in kɔni nin kulekan de bɔ k'a jira k'a fɔ ale cɛ kɔni sanga ani waati a bɛ lagosiliko ta k'ale sɛgɛrɛ a denw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka niniw ta k'ale sɛgɛrɛ nini mun yɛrɛ i k'a dɔn maa man ka fɔ i ka maa mɔ Yusu ko cɛ b'o de ta k'ale sɛgɛrɛ sanga ani waati ale kɔni ni maloya de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ mɔrɔmɔrɔ sanga ani waati ko farafinna dɔrɔn tɛ dɛ nin bɛ fan caman de fɛ cɛ dɔw kɔni ma furu faamu a bɛ cɛla cogo min na k'a bɛ muso la o cogo dɔ la maa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɔni kɛ denw bɛ lamɔ de ka yɛlɛ fɛn dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ den ɲɛkɔrɔ n'a mɔna n'a ye n'a fana taara k'a ɲɔgɔnna kɛ ba ye a kana bali la dɛ Yusu ko ala k'an kunna ja musolaka in kɔni kumana ka dɔn soirée de Bamako kɔnɔna na ko nin degun de bɛ ale kan Lajɔsi min ye kunnafoni nin kɔni bɛ dan sigi kunnafoni na ne bɛ dan sigi bi kunnafoni na la den tunu kibaruya kɔni bɛ an bolo nin waati in na min bɛ tali kɛ Adama Kulibali n'a furumuso Kesa Sayi Yusu ko ka da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan o den n'o bɛ tali kɛ Baba la san 4 bɔ ɲɔgɔn don a fari lajɛlen don a bɛ tile damadamani bɔ a tununa Cɛbani a tununen Cɛbani o kɔni bɛ ka ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛrɛ ja filɛ nin ye k'a dɔn ka fɔ télévision kɔnɔna ni maa min kɛra den ye fɛn ye walima n'a bɛ maa min bolo n'a a lamaralen bɛ maa min bolo bɛ se ka nɛgɛjuru kɔni banban muso ka nɛgɛjuru sira filɛ nin ye 76 42 86 53 an bɛ segin a kan 76 42 42 86 53 ala ka baba do a somɔgɔw gɛrɛsɛgɛ la nka an bɛ min fana fɔ den somɔgɔw ye u k'u hakili t'u denw na nin waati in na tilew ka fari kojugu an bɛɛ ka hakili kɛ kelen samatasɛgɛw bɛ bɔ bi n'o den sɔrɔ an bɛ k'an den sɔrɔ wala an b'a hakili kɛ kelen n'o ye da ka sunɔgɔ c'est pas qui te dit
Voilà, an bɛ courage di ale bi. Voilà, bon ne ka pronostic yɛrɛ. Mais o kaɲi o. N ka dugawu bɛ sama tasira. An bɛɛ ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka dugawu b'u ye. A banna. I k'a dɔn min ye laɲini o ka se ka sabati Youssou. K'an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. Ok, an n'a fɔ aw ye sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ.